Bamako école karamɔgɔw olu ka grève banna an balima aw bisimila an balakcu ka kunnafoni kɛnɛ kan kibaran b'an bolo ka da kulo kan o de ye Bamako école karamɔgɔw olu kun ye barabila mun kɔni daminɛ bi arabadonya yɛrɛ la avril kalo tile 23 o barabila jɔ la sabula u ni ɲɛma u ye fo ka bɛn sɔrɔ kow la o hukumu kɔnɔna la an ka wele sera Bamako école karamɔgɔw olu ka porte parole ma ni o y'u ka kuma lasela ye an ka jɛ an k'o lamɛn walasa an bɛ faamuyali sɔrɔ nin ko la. Ne tɔgɔ Adama Asuba, ne ye syndicat de l'éducation scientifique du 15 octobre 2016 o ka kuma lasela ye Bamako yan. Sisan baarabila dɔ de daminɛ n'a daminɛna bi mercredi 23 avril a kun bɛ kuncɛ vendredi don ni bɛn ma kɛ fɔlɔ a kun tila ka daminɛ mercredi 30 fo ka taa se bɛn kɛra don min na nka sisan san yɛrɛ bɔtɔ filɛ nin ye gouvernement an bɛnna fɔlɔ donc mi fɛn min don baaraw ka taa sini n'Ala sɔnna. Point fila de kuma ka fɛn na document na. Point fɔlɔ ye min ye diétaire agent min bɛ an ka salaire baara kɛ ko o agent ayiri gosi la o ka bɔ yen. Point filanan k'a fɔ ko a kun ye mɔgɔ minnu ka prime tigɛ ka bɔ a la k'u ka prime ka segin a nɔ na o de kun ye point fila ye o point fila min sɛbɛnnen bɛ an ka baarabila sɛbɛn na mais kuma na an bɛnna o point fila kan fo maintenant peut-être min bɛ se ka fara kan pour que mɔgɔw ka fɛn faamuya ne ye syndicat bɛ taa baarabila kɛ k'a fɔ ko baarakɛla dɔ ka bɔ a place la c'est parce que a tigi ka emploi de baara kɔnɔna na a ka fili cayara nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ mɔgɔw ka prime tigɛ ka bɔ yen nɔ k'a sɔrɔ foyi ma yamaruya sɛbɛn foyi ma d'a ma ka fɔ a ka prime tigɛ ko parce que ale ka faamuya cogoya ye sɛbɛn dɔ la ko ale ka prime kan ka tigɛ ale ye prime tigɛ a yɛrɛ a y'o kɛ 2023 an tila an sigira ka kuma ka bɛn k'a la ko prime man ka tigɛ a ka mɔgɔw ka fɛnw sara o kɛlen kɔfɛ 2023 an yɛrɛ tun sɛbɛn kun cira hali sanfɛmɔgɔw ma pour ka se ka jaabi kɛ n'o y'a sɔrɔ prime kan ka sara wa a man ka sara de olu y'a jaabi ko prime kan ka sara o kɛlen sisan na 2025 na tuguni a tila ka segin k'o prime kelen tigɛ tuguni o de nana ni baarabila in sababu ye prime tigɛli ka bɔ o de nana ni baarabila in sababu ye o bɛɛ la hali san'a ka bɔ a la mois de mars kɔnɔ a kun ye lettre dɔ sɛbɛn k'a fɔ ale y'a ŋaniya a ka prime bɔ yen tuguni o kɛlen yɛrɛ ɲɛmɔgɔw y'a wele ka kuma fɛ k'a fɔ ka n'o kɛ k'a to ni problème bɛ yen an ka solution ɲini a la sinon fɛn min ye prime tigɛli a kana maga prime na fɔlɔ mɔgɔ si ma to a ka prime to u nɔ na a y'o tigɛ o de nana ni an yɛrɛ ye k'a fɔ tiɲɛ na komi mɔgɔ min don a tɛ ɲɛmɔgɔw ka kan mɛn ani anw yɛrɛ tuguni a b'an bolo ka salaire fana traité a kuma bɛɛ bɛn k'anw kan o de nana ni baarabila ninnu ye sisan kɔni bi kɔni an bɔtɔ filɛ réunion na an ka bɛn kɛra kuma ninnu kan an kun ye fɛnw laɲini an bɛnn'o kan fo an ye PV de conciliation dɔ signé an ye bɛnkan sɛbɛn dɔ signé k'a fɔ ko baara bɛ daminɛ sini baarakɛɲɔgɔnw ma min f'u ɲɛna k'a fɔ ko d'abord n b'u wele k'a fɔ sini déjà baara daminɛ kura sini o k'u cɛsiri bɛɛ ka k'i ka baarakɛyɔrɔ la heure la o kɔfɛ tuguni k'a f'u ye bɛɛ k'i ka baara kɛ ni sɛbɛn ye an filɛ kɛlɛ min kɛ sisan parce que mɔgɔ dɔ de min b'a tɛgɛ b'an ka sarako la o tigi m'a kɛ ni sɛbɛn ye ou bien a m'a kɛ n'a kan kɛ cogoya min na o de nana n'an ye baarabila la n'an ka hakɛw sabatira ka ban a bɛ ni baarakɛɲɔgɔnw fɛ école fɛ an ka tɛmɛ n'an ka baara a kan ka kɛ cogoya min na an ka baara kɛ o bɔ cogoya la foli k'u ye vraiment u ko u y'an kan labato min na ka mot d'ordre respecté min na an b'o foli yɛrɛ k'u ye k'a f'u ye ko an fana bɛ an jigi b'a kan k'a fɔ ko siɲɛ wɛrɛ ni ko in tɛna na an sɔrɔ tuguni an ka kow bɛna taa u tacogo la ka vraiment fo u ka lamɛnni na n'u ka bato la. Nin kun ye porte parole ye ale ka laseli ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin ko la kuma kuncɛ la a ɲinilen don école karamɔgɔ ani écoleden bɛɛ lajɛlen fɛ ko kalanw bɛ daminɛ sini Bamako fan bɛɛ lajɛlen an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn waati wɛrɛ.